ke ko doko komi kon nafila sun ko konni mɔgɔ min ni dugu jɛra e ma dumuni kɛ e ma min i bɛ se ka ŋaniya ta tile kɔnɔ ka nafila sun kɛ ko dɔ ko a tigi ma ko ciden delila k'o kɛ dugu jɛlen n'a ma dumuni kɛ a ko ne sunna ko a ye sun ye ciden ye sun ta nafila sun ta tilefɛla fɛ ko a tigi ko ayi ko ciden m'o kɛ ko wagati o wagati ni ciden bɛ sun ko ciden bɛ sun ŋaniya ka su de ko ni tile kɔnɔna la de wagati dɔ la n'a ma fɛn sɔrɔ ko a bɛ min o tɛ kuma sahalen ye don dɔ la ciden nana an ba Aishatu ma de a nana ka dumuni de ɲini u ko dumuni tɛ a ye minan dɔ sɔrɔ dagan dɔ sɔrɔ a bɛ taa kan ciden ɲana dumuni de b'a kɔnɔ a y'u ɲininka ko fɛn t'a kɔnɔ ciden ko o la ne sunna donc delila bɛ nin na delila taara nin de la nafila sun hari n'i ma ale ta sufɛla la ni dugu jɛra i ma min i ma dumuni kɛ i ma fɛn wɛrɛ si kɛ min ye sun tiɲɛ fɛn ye e bɛ se ka sun ta tile kɔnɔna la ka taa mais dɔɔnikɛbaaw ko i ye sun ŋaniya ta yɔrɔ min baraji b'a ta o yɔrɔ de la nafila sun bɛ se ka ta tile fɛ mais sun taara yɔrɔ min baraji b'a ta o yɔrɔ de la ciden yɛrɛ de ye nin kɛ a delila ka nin kɛ a delila k'a fɔ fana nafila sunbaga amiru nafsihi e yɛrɛ de ye yɛrɛ ka ɲɛma ye a b'o cogo kelen de la n'i bɛ nafila sun de la fana tilefɛla la i ye dumuni sugu dɔ ye i ye dumuni dɔ sɔrɔ e t'o sɔrɔ ka caya dumuni nege bɛ e la i t'a sɔrɔ ka caya n'i y'o dumuni sugu sɔrɔ a bɛ daga i ka nafila sun tigɛ k'a dun baasi t'i kan wala nafila sun bɛ se ka taa tile fɛ donc ciden yɛrɛ ye o ɲɔgɔnna kɛ min y'a kɛ ko ciden m'o kɛ ko ciden ni sun ŋaniya de bɛ si tile fɛ de a b'a fɔ min na o tɛ sahalen tɛ nin ye hadisa sahalen ye ciden ye nin kɛ tile dugu jɛra a ma dumuni sɔrɔ a ko o la ne sunna a y'a kɛ sun ye siɲɛ kelen waaleykum salaam bon nin ye ɲininkali min kɛ ko ni i ten turulen bɛ duguma i bɛ sujudu la subhana rabbi ala n'i ye nin fɔ siɲɛ 3 yala a bɛ daga i ka duwawu kɛ ni hamina wɛrɛ ye wa ciden ko jɔn ni ala ka surun i sujudu tɔ dɛ harisa dɔ la ciden ko sujudu filɛ a ye duwawu caya aw sujudu tɔ a ka kan ala b'aw jaabi donc hadamaden sujudu tɔ subhana rabbiyal ala fɔlen kɔfɛ diɲɛ hɛrɛ duwawu ka di a kɛ lagara hɛrɛ duwawu ka di a kɛ ni kelen dɔ i bɛ sali ni sujudu in tɛ janya n'i bɛ janyali kɛ ni jama ye duwawu ka di ye diɲɛ hɛrɛ lagara hɛrɛ a kɛ i ka sujudu la i ka tahiya laban b'o cogo la bon ni ye min ɲininka ko dɔ de fatura a y'a ka bitigi falen to mina la bon a den de bɛ bitigi in kɔnɔ bon k'u ye mina in jate a bɛ komi bɛn kɛra a la bitigi ka mina in bɛ a bɛnna $3 ani 500 bon u ko a ka mina ninnu fɛɛrɛ ni minnu fɛɛrɛla u ka wari ko tiɲɛ tabagaw b'a a tila o wagati ko o la u ye mina prix minnu fɔ minan taara prix min na o de jate bɛ mina ka minanw fɛɛrɛ o la wa ou bien minan bɛ prix mina valeur de bɛ jate minan valeur de bɛ jate minan min bɛ bitigi kɔnɔ a bɛ fɛɛrɛ hakɛ min na wari min na o wagati o de bɛ jate n'u ko ni mina nkɔni sisan ni a ko a ka warijɛ sɔrɔ a la
a prix a bɛ boli nin de la a b'o de jate minɛn bɛ feere o la k'a di tiɲɛtabagaw ma an pa ko sera wari bon ko ni mɔgɔ min yɛlɛmana i ka mangasa kuran kɔnɔ k'u bɛ caman fɔ ko i k'a kɛ ko yala fɛn kɛrɛkɛrɛnlenw bɛ u bɛ min fɔ o tɛ k'a fɔ n bɛ yɛlɛma n ka yɔrɔ kura la n ka mangasa kɔnɔ sariya ma fɛn kɛrɛkɛrɛnlen si fɔ ko i b'o kɛ fo dɔnnikɛlaw ko fɔ n'i yɛrɛ ye fɛn dɔ kɛ ka ala barikada ala ye nɔgɔya ka ne ye n ka bitigi sɔrɔ n yɛrɛ ye ka minɛn k'a la ka mangasa sɔrɔ n yɛrɛ ka minɛn k'a la nɛɛma de don ni e yɛrɛ ye dumuni tobi ka mɔgɔw wele ka dumuni kɛ pour ka ala barikada ou bien ye kantigɛli fɛn dɔ kantigɛ mɔgɔw ka dumuni kɛ pour k'a kɛ ala barikada ye ala ye nɛɛma min k'i ye n'i yɛrɛ ye mangasa ni minɛn sɔrɔ i yɛrɛ ye donc baasi tɛ o la mais fɛn kɛrɛkɛrɛnlen si tɛ ko i b'o kɛ bon ko dɔ ko olu bɛ sali la dɔ nana ko a bɛ jɔ alimami kɛrɛfɛ ko ale ko a tigi ma bɔ ye taa kɔfɛ k'a to sali la o bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ nin kuma pɔrɔgɔtɔra ka bɔ a da k'a sɔrɔ a t'a kalama de baasi t'a ka sali kan ni kuma in kɛlɛbɔla ka bɔ a bolo ou bien a ɲinana ko a bɛ sali de kɔnɔ a ye kuma in fɔ baasi t'a kan mais n'a ye kuma in fɔ ni yɛrɛ tugu yɛrɛ sali bɛ tiɲɛ mais ni mɔgɔ kumana sali la e t'a dɔn de ko kuma b'a tiɲɛ ou bien i kumana sali la ni ɲinan de ye ou bien kuma nane ma ka kɛlɛbɔ i ka de e yɛrɛ ɲinana ko n bɛ sali kɔnɔ ou bien e yɛrɛ kumana yɛrɛ k'a sɔrɔ i t'a kalama yɛrɛ kuma in balila i la k'a fɔ de fɛn t'a tigi ka sali la o dela ye mun ye Muawiya ibn Hakam ka hadisa ale nana do sali la do ti sɔrɔ tigi ko alhamdulillah Muawiya ko yarhamukallah nin tɛ fɔ sali la yarhamukallah tɛ fɔ sali la a ko yarhamukallah sebo ko a ka dade sebo tora ka lajɛ parce que kumana sali la minnu bɛ ko in ɲɛdɔn olu tora ka lajɛ a ko a bɛ lajɛ mun na sebo y'u wɔrɔ gosi ta ko a ka dade u tilalen sali la ciden y'a wele a ko Muawiya ko nin sali fole dɛ a ko ewa kurana kala jikiru tekbiru fo hadamaren kuma tɛ ɲa la mɛnɛ nin sali hadamaren kuma tɛ ɲa la ne ciden ma ɲamariya ko a ka jaabi sali kan donc ko o la ni mɔgɔ kumana sali kan i t'a dɔn de ko kuma bɛ sali tiɲɛ ou bien i ɲinana ye i y'a kɛ ou bien kuma in balila a fɔra de ewa i t'a kalama yɛrɛ fɛn t'a tigi ka sali la mais n'i yɛrɛ tugu ka ɲɔgɔnna kɛ de sali bɛ tiɲɛ misura yego ani rewa aba man kota na wasan ko samu aba ke fajiri aba samu aba adaga nan kan ko fanda ba bon comme misiri do de comme misiri do de do ko juma do u bɛ juma sali wele u bɛ sali wele siɲɛ 3 fajiri fana u bɛ sali wele siɲɛ 3 ani fana n'u tila de bɛ fatiya ta ka sali ninnu kɔfɛ a bɛ daga wa bon ko minnu fulu bolo tɛ ninnu ye bidiyaw de mais bidiya minnu dɔn kabayira junubu de la t'u labɔ silamɛya kɔnɔ ni sali yɔrɔ wɛrɛ bɛ e bolo taa sali o yɔrɔ la ni alimami wɛrɛ bɛ i n'a ka sunnamɔgɔw de taa sali kɔfɛ minnu tɛ ninnu kɛ mais ni sali yɔrɔ wɛrɛ tɛ e bolo sali u kɔfɛ u b'u ka bidiya minnu kɛ sali wɛrɛ 3 min filɛ nin ye bidiya de don fatiha ta bidiya de don u ka bidiya junubu b'u kan mais e ka sali kɔfɛ ni jama sali yɔrɔ wɛrɛ tɛ e bolo ni e ye mɔgɔ simple tɛ sali u kɔfɛ ni ko mɔgɔ simple parce que ninnu wagati bɛɛ n'a nanu na jamana kɔnɔ f'an k'o pɛrɛpɛrɛ latigɛ de kɛ bidiya mɔgɔ min ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ sali bɛ sa a kɔfɛ ni jama sali yɔrɔ wɛrɛ t'i bolo fo n'i y'a dɔn tiɲɛli dɔ bɛ ni e salira a kɔfɛ tiɲɛli dɔ bɛ e ka sali la kɔfɛ ka taa diina ma maana a ka bidiya min fɔlen nin e ye mɔgɔ de i dɔnnen de don i bɛ mɔgɔ bolo fila de la ni e tora ka saliw nɔfɛ a b'u ka jama caya de
abu nyaga de ku ka jama caya de u ko fe salli to ni na parce que tinyali bala kata dinama a ube ni etora ka salla ko fe ale min be nin bida sugu alimamiyala abe fanga dama ka nyaga ka kaba yirela aba yireta no ye ko hari karsa be salli ne ko fe kana salla ko fe wala parce que tinyali be nina kata dinama donc la nunun ka korosala man ni eye mo simple yete jama salli yoreti bolo ebe salla ko fe Koi como ni yin kalin minke konno ko kalo yera ko e banna kaso bo ko ko yere ka kalo ye aha konni kalo sara ko mu ko na yere ya ibe continue sunna ba bo folo la tigi be katawula folo ni mo be jamana kono silamaw de be jamana kono ibe jamana kono ibe konte o jamana ka jamadela o jamana ka nyemaw ani o jamana ka nyemaw ye mo munun ke silama nyemaw ye ka kalo kibariya duma ibe to jamana ka nyemaw ani ka jamana ka silama nyemaw de ko nun ko kalo yera sabatira kalo yera be kasu awajibire kay kasu nun ko kalo yera be ka salli awajibire kay ka salli hari na ya saru jamana nyema ni islama nyema o katawura o katawbe ulude ka mais aw population na jama mimbe aw kabe tuku kode ciden ka hadisa koso asawm yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaruna wal adha yawma tudahun ni hadisa be turmidi kono ciden ko ayesu ibe jama minna ulu sunna domisu ibe jama minna ulu minna domi imi ibe jama minna ulu yukalla yakantige domi ikalla yakantige sunko nunun te mo kele nan ko yede nunun nye jama ko de nunun be siri jama de la donc ibe jamana minna mo ebe jamana minna ka dina nyemaw aka famo na ka dina nyemaw nun ko be ka sukalo yere banna ka so do to ko yadanti ibora jamala ka jama soso ibe to ka jama de la iye minke atebe bon ni kelenye kalo ya fule ka minfo ni e yere kelenye kalo ye jamana ma ke kalonye kalo tew ate daga ikami islamia sariyala shaykhul islam bunte me bode ko ako hari kalo joto ni e yere ye kalo ye e tarafo silama nyema we munum be kalo kola imaka e ka shere mina akoy kanasu parce que kalo imake kalo ye ni be jamana mina famana nyema ma korre ka ko kalo ye kalo ma sabati hari ni e yere ko nyaade yaye kanasu jama ma kono doni ke baw doko ni yere nyaade yaye sum me kanika sum bange ka jamana jamaka fonku nyogolal bila keneka su gundola parce que yere yaye donc o ko minye e wasallim fana mine fana ye o ko ni yaye donc hari majabi malikiya bako yeli sun kibariyan ihtiyatan ni yere nyaaye su dibila kanika sumbila keneka nibe jama fonko nyonya bila keneka me minye mini de ye ni yere yaaye jama ma sabati ka ko kalo kanami ibe jama ma kono de ikanami doni ke baw benni ko ni togo de la kaso mimba munumba afo ode kakene hari ni ikelende ye kalo ye jama ma ko rebe jamana minna uma kalo in sabati suntika tay nyeli te jati ni ye kalo ye fana ewa minita iyo ye fana ama korode mogore maye ni ete kalo kibariya munum bolo ma sabati kanami ibe kontine sunna de fo jama kasu asawmu yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaruna wal adha yawma tudahuna tumami hari sheikh albani tamamul minna kono ale baka jinya be kalo ye kalo kelende ni kalo yera jinya yoro kele
a wajibira jiya mo be kan ne ke bare sera uma akasu albani be ninka me tuma me ayen ni fo akome hadisa do be mo kana nyino ko bara be keni o fanaye asawmu yawma tasumuna wal fitru yawma tuftaruna wal adha yawma tudahuna ibe jamana min ko ibe jama min ko ni hadisa akoy kani ka jamana ka jama ikanu fonko nyonya ikanu soso to ika jamala nu sunna ikasu nu minna ikami nu yukalla yakantige ikikalla yakantige ako parce que silamo kan nyogon soso nu ka fonko nyonya al khilafu sar ako silamo kan nyogon soso e ko jugu bade abe abdullah ibn mas'ud ka asirunati minna cidenye dobo sallelare abubakar tilela dobe bo sallelare umaru tile akera uchogola usmana tile kumfolo atumben dobo sallela minna me usmana tile laba abe salli dafa minna aye salli dafa de salli fana aya kennani kallahu sara kennani kasro minna salli fana fulade la sare fulade me usmana yu kennani nani nin fore abdullah ibn mas'ud ako inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mana ayake masibay usmana yeminke abdullah ibn mas'ud bolo masibado parce que cide maminka abubakar maminka umar maminka ale nana dafa ako inna lillahi wa inna ilaihi raji'un metuma misalli wakati sera usmana de nyemay ale de be mo la salli abdullah ibn mas'ud sallira nofe usmana yennani salli abdullah ibn mas'ud yennani salla nofe ko abdullah ibn mas'ud ma afora ko usmana yennani salli ede ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me edu yennani salli anofe ako al khilafu sarr ako silamo kan nyogon soso ko dugude ne ka usmana fon ko nyogonya usmana kan nani salli ne ka fonte salli usmana ko fente nani salli o ka dugu al khilafu sarr asalli usmana ko fe kan nani salla ko fe wala mo kan nonu fam no kan no ibe jamana min kono akan nyemaw akasilama nyemaw nu ko be ka sukalo jora yesu nu ko be ka me ayemme hari munum ba fu de o ba fo e wa munum ba fu yekkalo yede yengalonde tigi makalo ajjunubu buka ninni nin kani nyogona bora nigeria atara lezina daima segere nigerian kaw yen ninni nin kali bila kata lezina daima li muslimu de taw yasru bombaji buka nyema yala bo o kon ka jamana wakati be o ballami munu ba ko munu nyekalo ye fana militaire finitibu police fion ulu fana chamanye fasiride o ba ko ulu de yekalo ye o ballami o be togodi allajnatu daima li muslimin ko naka jamana kuni da ya korode ko kalo de ye rabbe kami ko ayemni ni aw mina aw ma mini fasiri nunun ka seriya ide aw mina de jamana ya ke salli aw mina jamana de nofe donc na kera katawune junubu muninye munu ko uya ye kasoroma ya junube ulu de la fente awka donc mo ko kan fam bo ne nyenyen kale munun ke ko do ko lu ye galasi fere lawde ko ulu beta duude kono kata galasi fere me ube muso do soroye hijabu lente abe daga ulu ka galasi fere umawa jamana to kono be yoro me jamana to kono na muso be ne be galasi fere la sugu kono bedde kono be sutura lende do ni nyinin kali sugu kam go lafiya hada madde ette se kam minki ette se ka bara kanu nyinin kali ke mo gola sane eka fo ko be ta duudo kono muso sutura lente ebe bedda munu ni sugu munun kono muso be sutura lendo yorola ite galasi fere yo uluma wa ambe min fo nun nyin kali sugu kana tokka nunun bila mogo ma dro kam mogo bila kuma fo falati fola ube kam mogo da kolo jadro donc mogo mi ma hijabu do aka hijabu dombaliya junubu ba aledela mesilame sariya ma fo koy kana sanni fere ke mogo la ko parce que ma hijabu do aka hijabu dombaliya ala soso ba aledeka me minye sanni fere min beteme enache e kinya jigi kinya teme kabwaka ikashoko hakela
bon koni mɔgɔ min silamɛya sariya ko i ka da n'i bɛ da i ka duwawu minnu fɔ e datɔ e ye duwawu ninnu fɔ o kɔfɛ n'i ka muso ye kafoɲɔgɔnya kɛ duwawu ninnu sageli bira la duwawu ninnu fɔra kaba dali de kama i dara hali ni fɛn wɛrɛ min kɛra o kama o duwawu ninnu wasara sageli tɛ duwawu ninnu kan wani kuwa sun kwasa wani fiye a wa suna wata lini sun kwasa wani fara fanta sarri amma sun kwasa wani shige ana sarri ana suna ne sun kwasa wani fara fanta sarri bon ni ye min ɲininka ko dɔ de don ni sunkalo sera ko a bɛ su a bɛ salli mais ni sunkalo tɛmɛna a bɛ salli to ye kabayira junubutigi don parce que dɔɔnikɛbagaw ma bɛn a kan k'a fɔ ni mɔgɔ min a bɛ salliw dɔ salli a bɛ salliw dɔ to ye kafiri dɔ dɔɔnikɛma ma bɛn o kan dɔw bolo ni mɔgɔ min ye salli to ye de bili kulliya a tɛ salli pewu o de ye kafiri mais mɔgɔ min bɛ wagatiw dɔw de salli a bɛ wagatiw dɔ to ye a bɛ danze la kabayira junubutigi dɔn an bɛ min fɔ a tigi ya dɔrɔn a ka siranna a ka salliw matarafa ninnu ye ala sɔsɔ ni junububatigi de sew selaw sila buntɛmi a b'o de kan n'i bɛ wagatiw dɔ salli i bɛ wagatiw dɔ to ye a ko i tɛ kafiriya n'i bɛ danze la kabayira junubutigi ye a b'a deli ta hadisa la ko ciden kun ni farila salli duuru min filɛ nin ye ala y'u kɛ farida ye hadamaden kan ni mɔgɔ min y'u kɔlɔsi i y'u natu u cogo la lahiru b'i ni ala cɛ yawmal qiyama don a b'i don arijanna kɔnɔ mais ni mɔgɔ min ma farila salli duuru i m'u natu u cogo la i m'u kɔlɔsi lahiru t'i ni ala cɛ qiyama don n'a diyara ala ye ani lajaba n'a diyara ale ana yafi ma a ko ni nin fɔra a la n'a diyara ala ye ani lajaba n'a diyara ale ana yafi ma a ko i ma kɛ kafiri de ni tun kɛra kafiri ye yafa ko tɛ fɔ wala a tigi bɛ kataru ni danze la bon ko dɔ ko manaru min bɛ misiriw la ko a taara yahudiyaw de nɔfɛ tiɲɛ t'o la dɔɔnikɛbagaw ko silamɛw ma wuli depuis taabinaw ani taabinaw silamɛw ma wuli ni manaru b'u ka misiriw la o de y'a to a b'a ye fiqh kitabu la ko n'i nana dugu kɔnɔ i bɛ qibla dɔ bi maharibil muslimin silamɛw ka mihrabu ni ka manaru i bɛ qibla dɔ ni o ye n'u danna dugu kɔnɔ e ye dunan de i ka silamɛw ka mihrabu n'u ka manaru lajɛ u ɲɛsilen bɛ ɲɔgɔn ma yɔrɔ min ma i bɛ qibla dɔ ni o ye donc ko min taara nasaraw nɔfɛ o ye de an bɛ kalo ni dɔlɔ min kɛ manaruw kan o ko nin kɔni tun tɛ salafuw bolo nin taara yahuda ni nasara komi silamɛw y'a ye yahuda ni nasara bɛ kuran don u ka igilijiw la silamɛw fana ko an t'a kɛ kalo ni dɔlɔ ye donc kalo ni dɔlɔ in kɔni tun tɛ salafuw ka misiriw la o taara yahuda ni nasara de nɔfɛ kalo ni dɔlɔ min bɛ manaruw kan mais sinon mihrabu yɛrɛ ani manaruw yɛrɛ salafuw ma wuli ni o b'u ka misiriw la Como? Bon, ko dɔ ye bagan di e ma ko e ka taa feere mais e m'a tigi ka wari d'a ma de misali la ko bagan in ye 50 de e taara bagan in ta 110 ka 1000 ta ka na ka 10 da u bɛ cogo di ciden ye hakimu bin hijami balinin de la wala yabiu ma laysa indaka wala bayu ma la yamluku ciden ko fɛn o fɛn tɛ e ka mara la ou bien fɛn o fɛn tɛ e ta ye kana feere mɔgɔ ma nin bagan in tɛ e ta ye kana ta e o feere ko e bɛ tɔnɔ ta i bɛna tigi ta d'a ma bɔda ye min ye nin na karisa n ka bagan filɛ n ka saga filɛ taa feere n ye n'a feere la n b'i sara nin na a bɛ bin i ka sara kan i bɛ taa bagan feere n'a feere la min na i bɛna ka wari d'a ma a b'i ka sara d'a ma mais bagan in tɛ ta ye saga in tɛ e ta ye e ma saga in san
e kata saga in fere aba nin ka contrôler la aba ale ka mara de la e kata saga in fere ki tono daka ka tono inta kanale ka wori jeb dama ci den ko la ye biyu ma laysa indaka akom min ti bolo kano fere mogoma itate minye kano fere mogoma har na benna la tebe parce que hakimu ibn hijam ye ci den nyen kanina akon ne ko marasinde kilawo bena nema minan dobe atene bolo me be kilayin kan wori minan beta minayin ta mugo wore bolo kana fere kilayin ma ciden ko la ya biyu ma laysa indaka akom min ti bolo kana fere mugo ma itate minye wala urubu ma lam yadiman ona na hadisa warela kana tono mina fenna femmi ni amana amado e kam marala ni a perdi bika kana fere mugo ma ni saga misisa e tara fere wata ni kele e tara fere mugoma e yo wa kele inta ina na watandi ni masisa bo saga inke defo bora saga ina sisa ani saga ina na saga tigima bo kunin defo yera saga ina de nebe fere borto awa saga tigi ko ikawa tamfune akonne saga insa wata ni kele ndeko saga tigi ko mo wa kele madinema mankan na no ba mana mankan na nawo ube ni eye wa saga fere wata ni kele ni saga tigi na ko defo fle ako saga fule defo balanka wori sagima aya soro etara wata ndinema wa kele nde tora eko anana ko ne saga yin soro ede bolonka wori di ibe mufu ebe sega eba fo ko ni ne wa kele nde soro la wa kele fule ibe se ko fa cila me sariya ko fimo ifin kana ke kele de ba no fe mankan de ba ko fe donc itate minye kana fere sagai abe biala si sai ka saga watande do ika jurube nela saga in fere la ma fere o ika watambe nela saga keritai ibeta fere la katono nyina la ube saga watando ika watan fule saga keritai ta tono nyina la ube nka saga fule ta fere nye na fere ka sarai ninye boda ye nununde minni ekta te kana ta fere ay wa hari min fule ka fote uba foninde ma bayu tasrif ka ko ayere ka bela ha saga fule wata ni min suraka qararu be ne yoro law atigi be se ka fitini suraka abe se ka chaman suraka adobe e ko iye min suraka e saga dama wata ale tara saga fere wa muga ni saga tigi boro kalama bo fere te borto e yere tono min suro yere ne yere mo nyogona suro fere te borto man kante wuliwa donc ko ni yere qararu bala ebe sika tilebe ke yala la fana utette me saka tege ka warika ema do soraka isege na ube masege fe soro lawa qararu de men nununa ko qararu be nununa donc anyuma ye minya nye mifo saka ta bolo jurula ube ka saka sabole katika saka fere ube aka bo sani fere la akike ewa fere kala ta fere nye ambe berika sarala na fere lambi saranina alaykum salam bo min fo folo yi kan yin kali ke doro ne minni mo minye mi sungalo kono ibe kalo fula sarawe ngalo ne o sahalente hari ni yutugo kam mi sungalo kono ye ala do soso ka junubu ke tubi kata alama ika ala ya fadela ka yafima ni sungalo temena iba sara tilekele kalo fula sumi fora ko ni tugo kam mi tinyatala alama mo bila ala chidente donc o ka famu folo donc aka kiri kononana ni banabagato ni mogo do banana joli dese bala dogotoro ko fo joli de ka do ala sisa mogo duru joli ka ta ulula joli ka do ala sisa doni ke bawo ko na ya soro banabagato mbese ka suntige wakati kono abese ka makononike
ni sumbaga wuyu ka suntige joli be bo ula ko do banabagatɔ la o bɛ kɛ mais ni dɔgɔtɔrɔ ko irizandere o tɛ se ka kɛ a dagara ulu ma ko bɛ mɔgɔ hakɛ min na joli ka bɔ ula a dagara a ka suntige a ka min a ka joli di a ka do banabagatɔ in na ala ta kɔfɛ furu bɛ kɛ sababu ye k'ale kisi cogo min ni sunkalo tɛmɛna a b'a sara nin ye darura ni wujura de o de y'a to n y'a fɔ kutuba kɔnɔ an ye mɔgɔw tila yɔrɔ ma ta sunna mani uhtija lil fitri li darurati khayrihi doni ke ba ko sunkalo la ko ni mɔgɔ min hatagira kan mi sunkalo la li dafi darurati khayrihi pour itana darura min bi tanala ka bwaka ko adagara ikami ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara u b'a misaliya kɛ e nana mɔgɔ dɔ ma e suntora a b'a kɛ ka to ji la e yɛrɛ b'a dɔn min filɛ n'a b'a fɛ ka to ji la ne tɛ se ka kɛ sababu ka nin kisi n'a tɛ to ji na fo n k'i ka sun tigɛ sariya ko i k'i ka sun tigɛ pour nin tangale i k'ale kisi u bɛ tasuma ye don min na e yɛrɛ y'a dɔn ni nin tangale min filɛ ni tasuma y'a minɛ ne suntoro ni ma min ka fanga sɔrɔ ka tasuma in faga tasuma b'a jani min i ka fanga sɔrɔ i ka tasuma in faga ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara ou bien e kogo nana e bɛ na dɔrɔn kogo binna dɔ kan e yɛrɛ de y'a dɔn ne suntoro ni ma min ka fanga sɔrɔ n ka kogo bɛ nin ka bɛ sa kɔrɔ min hali bunasɛmi ninnu bɛ pompier ninnu bɛ bila o kadiri de kɔnɔ n'u taara tasuma faga yɔrɔ la n'u y'a dɔn tasuma donna yɔrɔ dɔ la u sunnen don n'u ma sun tigɛ u tɛ se ka tasuma in faga u bɛ sun tigɛ u ka tasuma in faga ni sunkalo tɛmɛna u b'a sara ayiwa nin fana b'o cogo de la banabagatɔ dɔw mako bɛ joli la o joli ka bɔ sunbagatɔ de la a tɛ se ka sufɛla makɔnɔ i ka sun tigɛ i min joli ka bɔ i la i ka min i ka sun tigɛ ni sunkalo tɛmɛna i b'o dɔn sara subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko do ko mi konna fila sun